ne anu la harakle na sumago do barada kone kenya be ala demete ala ka sawi makanye donc bi wulan na antumba fe ka kuma ne muso ane kyo belangende ma parce que ne problème bi ka muso la ile kene e kan ka londe donc ambi kuma na ne mo fla be mo min na video nsoro a bise ka a ɲɔgɔn dɛmɛ parce que ne kɛ video ni i bɛ se ka plan san ka di muso ma ni muso fana y'a ye ka yira kɛ la a bɛ se ka san ka d'a ma o le an bɛ kuma na ni aw fila ni ye sinon an bɛna kuma muso ninnu fan na problème bɛ muso min na ka fɔ ko wolo problème ne bon dɔw ta bɛ yen ko wolo dɔw ta bɛ yen ko fibrome ani kisi ani tɔn bouché père blanche le b'a sɛgɛla le a furula a bɛ se ka se san 5 san 10 a tɛ se ka den kɛ o le an tun b'a fɛ ka produit yira o la ni de ye beri nectar ye beri nectar ni muso y'a min a b'a kɔnɔ nin ko don dɔ muso ni a ka kɔnɔ nin bɛ nɔgɔ le donc n'a y'a min a bɛ kɔnɔ nin ko le ka wolonugu nin ko ɲanama ni bana min b'ale la ni bana min b'a kɔnɔ ni a tɛ se ka wolo nin sɔrɔ ale bɛ don ka saniya ne a y'a saniya ne règle ninnu b'a fɛ ka na ɲɛ a bɛna bana min bɛ o yɔrɔ la a bɛ taa nɔgɔya ka bɛɛ coucher a bɛna bɔ ne fɛngɛ nin ye a bɛna bɔ ne koli nin ye ne tɛmɛna ne koli nin ye o kɔfɛ ni Ala sɔnna i bɛ se ka den sɔrɔ de ale ka filakisɛw de ye nin ye fana ni ni le ye Arctic ne den 100 ani 20 de b'a kɔnɔ ni le ye Vitolis femme ye Vitolis femme ni fana ni den 100 ni 20 de b'ale fana kɔnɔ ni fana bɛ ta k'a fara a kan de donc Vitolis ani Arctic ani pollen donc ale le bɛ fara a kan ni bɛ joli nin ko kosɛbɛ donc ni fana bɛ fara a kan a kɛra comme filakisɛ ni boîte 4 an bɛ tila ka activateur fara a kan de don dɔ muso ninnu yanfɛ yɔrɔ ni bon a bɛ ŋɔɲɛgɛra bana misɛnmisɛn dɔ bɛ se ka k'a la et puis ka fɛn boucher ni de b'a déboucher ni i y'a utiliser donc an bɛ tila k'ale fara a kan fila ninnu de ye nin ye donc nin fila de bɛ se ka musow dɛmɛ a bɛ den sɔrɔ de muso o muso y'a ye